أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على حبيبنا وشفيئنا وأمير الأنبياء سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. علي أمازيزني على التوغي كألا فوق بركة ka soli aka jonge baika ni uyi Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi alaka nafana barika otimene kofe amme an lame baga bela jinifu sanga ana wati bela jinina kerengere liyana mwa minu abonene do ana elezo sirafe amu fuku barikada ku wale nyumadon ali auka garibu ke mangado ana auka kalandi ni uyi kunati grand prêcheur international nsigera bemme kulubama ali shuina ansigi me kunati ka faida keneka nyo defo jebe anga faida kene sigi kun flati ala fona kela mogo demeni ani ku kala ala togo sanmauna ola shuina aye min kerengere na mino di ambadoma o de suratul ikhlasi kon la jeliya sura kon setigi ala kumana sura minna na makira togo fo ala ama nabi nyuma togo fo ala ama jine togo fo ala ama adamade togo fo ala fo ale ala kelempe kaka kusamantia jira ani kaka kilibantia jira ali shuina aminu sura inde bunye di ima ni jebe kwa makukul huwa Allahu ahadun ali ijanto ala de ni mamila me ko famuya na moleya wallahi ito sorojuna tuma iklo daele ka lame ninga famu ni hakli sigi ani hakli kallameni tuma alisa ala kan be sawabama ala ko ke ala ya bunye kama salli ala rasuli ala ame folo ka kuma suratul ikhlas kan ibn abbas ka hadisa la ibn abbas ko ala kira ko kishin neme bi akan ako ala kira ka sana yele don mi setigi ala ye kira korota ninga la yele kata fo dalba masafi ala kira ko o donela ka le to sangolo la ko ale setigi ala ka larushi yaro doni ba kumana larushi kan kusebe nga ala kira min fo ali ulame ako kumana min na ale kira larushi kale ya ye piedo de be larushi duguma pie minu jati besi pie ba biworo ani pie ba keme sabama ali ala kira ndefo ko a pie kelengele beni nyonche ko abi be san ba keme sabatama ali ote kunogo yinde wa otama kelon yani pie kelon ko asigi mekene minka o pie kelon joro ni dama ko sahara mimbe kabi se sahara bata ani fladema ali ala kira ko kishi neme baka ko o sahara kele ni ode kene kele be a pie kele duguma ko o bonye be bo kle boyoro la kata bla fo kle binyoro la ali o te kene deninye otuma ala kira ko kishi neme baka ko wa o sahara kele ko meleke babisheki debe o kilingile bela olu be sigi me be ka setigi ala wele ka ala barikada ka ala tanu ni kuma ka jume o de suratul ikhlas meleke nunu meto ka fo qul huwallahu ahadun allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun nga ali yanu ka fe damine ube ta'awuzu ke ala ni ode auzubillahi fo ani bismillah fo ubo fo kasoro ka kul huwa allah ka otuma ni meleke nunu kilaladu uka do na ani suratul ikhlas karanina meleke nunu ba fo ala aunye ni sura bain kala
ko anw ye ni sura bayin kala ala an b'a dɔn baraji baw be ala wa anw mɛlɛkɛ ba caman be ya anw bina bonyeba sɔrɔ an bina baraji ba sɔrɔ wa an bina nɛɛma ba sɔrɔ ala nka nɛɛma in bɛɛ di mɔgɔ ma mɔgɔ min ye kulu huwallahu kalan siɲɛ kelen cɛla ani musola ani denmisɛnnin na bilahi mɛlɛkɛ ninnu tilalen u be nin de fɔ olu ma ali i janto a la ala kira kɛlen ka nin fɔ yɔrɔ min ko ni mɛlɛkɛw tilala u b'a fɔ u ye nin kuluwalaw kalan min kɛ ko ka baraji bɛɛ di maa ma ka ɲɔgɔn bɛɛ di maa ma maa min ye suratul ikilasi kalan siɲɛ kelen o kɛlen sahabaw kabakuyala sahabaw ko ya rasulallah ya ala ka ciden o bi se ka kɛ cogo di ni mɛlɛkɛ ba caman ka suratul ikilasi kalan olu tilalen kɔfɛ olu bɛ baraji mun sɔrɔ min y'a kalan siɲɛ kelen dama o bi se k'o ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di alakira ye min kɛ ka sahaba ninnu jaabi ale y'i tuloma da i ko lamɛn fakala nabiyulahi sallallahu alayhi wa sallam wallazi nafsi biyadihi inna kul huwallahu ahadun maktubun ala jinahi jibril alayhi salam a ko wa ni aw t'a dɔn ne kira kalina masala ne ni bɛ masa min bolo k'i ka dɔn kulu huwallahu ahadun o aya fɔlɔ in ni o de ye kulu huwallahu ahadun ye k'o sɛbɛnlen don jibirila kama kan sahabaw kamana gana ala kira ko wa o ta bannen dɛ a aya filanan ni o de ye Allahu somadu ko maktubun ala janahi Mikail alayhi salam ko de sɛbɛnlen don Mikaila kama kan sahabaw kabakoyala ala kira ko o ta bannen a aya sabanan ni o de ye lam yalid wa lam yulad ko sɛbɛnnen don Azraila kama kan Azraila min ye niminɛ mɛlɛkɛ ale de ban kelen bɛɛ ni minɛ diɲɛ da ani bi cɛ i janto ala dɛ kana sɔn ni mɛlɛkɛ in ka se i ma bilahi ka sɔrɔ i ni ala cɛ man ɲi ale ye sira ala ɲɛ i k'i sɔgɔ ala la i k'i ka ko bɛɛ di ala ma i k'i sɛmɛ ala la ala deli i ka ko kalifa ala la ala kira ko a aya laban ni o de walam yakun lahu kufuwan ahadun ko maktubun ala janahi Israfil alayhi salam ko de sɛbɛnlen no ala ka mɛlɛkɛ ba Israfila kama ali ko mɔgɔ ye bonya sɔrɔ mɔgɔ min ye suratul ikilasi kalan kabini ne kira mantun na kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ min y'a sigi ka suratul ikilasi kala dama ni ala ɲɛsiranɲɛ dafalen ala kira de ko kisi nɛmɛ b'a kan ko tawreta kalani baraji ani injila kalani baraji ani zabura kalani baraji ani kuranɛ bɛɛ kalani baraji k'a daminɛ bi la ka taa bila si la bilahi ko ala b'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'o di maa ma min y'a sigi ka suratul ikilasi kalani limaniya dafalen o kɛlen sahabaw fana kamana gana kabakuyala u ko ya rasulallah keifa ko ya ala ka ciden ko o bi se ka kɛ cogo di ala kira ko awɔ wa n'aw ma dɔn ne ala kira kalina masala wallazi nafsi biyadihi ne kira ni bɛ masa min bolo n kalina ne ala kira mana inna kul huwallahu ahadun maktubun ala jabhati abi bakr siddiq ko wallahi aw ka dɔn ne kira kalina masala ne kira ni bɛ masa min bolo k'i ka dɔn kul huwallahu aya fɔlɔ ni o de ye kul huwallahu ahadun ko sɛbɛnlen no abi bakiri tama kan sahabaw kabakuyala ala kira ko a aya filanan ko maktubun ala jabhati Umar al-Faruku ko aya filanan min ni o de Allahu somadu ko sɛbɛnnen do Umaru tama kan al-Faruku kɔni ale diɲɛ bɛɛ bɛ ni cɛ in dɔ san tuma ala kira ko a ma ban a ko lam yalid wa lam yulad maktubun ala jabhati Usman Zilnurain ko i k'a dɔn a aya sabanan ni o de lam yalid wa lam yulad ko sɛbɛnnen de Usmana tama kan ali o ta bannen dɛ a aya laban an da bɛna so ma ala kira ko kisi nɛmɛ b'a kan a ko o sɛbɛnnen do maktubun ala jabhati Ali radiyallahu anhu
wallahi ko kul wallahu ayallaba ni ode walam yakun lahu kufuwan ahadun ko sebenne do aliyu tamaka utma ali ijanto ala ni klakla lendo ala kambeleke baw ni nyonche wa aklakla nedo ala kira ka saba baw ni nyonche utma ala kira ko kishi ni baka mogo ye kul wallahu kala ni ala nyezirenye dafale ko Abu Bakri ka baraji ani Umar ni Usmana ani Ali radiyallahu anhum ajma'in ko nunum be ka baraji nyona debe faranyonga ko di mama minye kul wallahu kala shien kele ni ala nyezirenye dafale billahi duratun nasihina hayatul qulubi kunati masebe ijandala kusebe ali amaban chedo dilakana ala kirama akamana gane fantena ako ya rasulallah ya alaka chide eminye andajuru samabai emmin beke soabuye ka an la setigi alama otuma alaka chide sanmai geleye binina fante binina neta do minga demaya balo chugomi ala kiranna me imma ika setigi ala delinyi sabu awni ala cheka suru ala kiraye munge ka chejabi faqala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam idha dakalta manzilaka fakira suratal ikhlas ko ya echeu eminna minima ni fantanya kashi ni dese kashi ni bololankoleyan kashi ko ni idoni ka sokono kana foshike inyeshi dalba masama iki seljita ka suratul ikhlas kana ni limaniya dafali billahi nyingali ke histoire dona bela mana mina ni chensigina kataka sokono na ye suratul ikhlas kala ala e garzige suguya bedi ama na volola ani deuna ani togoni jamana otuma suratul ikhlas mo mana dumme akalanika setigi ala be garzige yiriwa ali ala ka manyuma bado kumbe donola ashugola ko ale ntuga ni kemedi duga ni keme ale oye shugola makan kono ko kungolote ula kumana mina awila sogomada fe akamana gana asela amirul mu'minin nama aya nyininga ako ale ntugani kemede aka shugola wale yu fenwo fenyi kungolota shila udumbi ka pawa ubinyana maya saurala ako ale kamana gana ni shuguina amirul mu'minin ko ama ako wallahi ika ni shugo ime min ko fo ni bajira ko edatola kiye kul huwa Allahu kala shien keme ko nga iya fenwo fen kala ima bismillah kala adamnina ko de be kono ko fo shugola hono minu ni kungoloti ala otuma ali ijandola ni bidawato wati ika suratul ikhlas kala billahi abibla ichenyonye ni abibla imusonyonye abige sobe ka dawla di ima abige sobe ki kanu bunye buna adama de duskuna ali abige sobe ka garzige chama di ima wallahi alaka waliyu ba dumena ninga ngokira udumenaka sababa temeno dumena aka hali bi karamogo fen bi yerema wallahi abed dumene do suratul ikhlas ali mekelen dima Sheikh Sherif Usman Badani Haidra juma shufe eka do aka misiri kono bay wallahi aka kala ne bebe faranyonga ka suratul ikhlas kala ali uba hakli jigi anga bele gerela Sheikh Umar Seydou Kulubali Ali Farouk bako dikorani oka kala no me faranyonga ka suratul ikhlas kala ali manyine anga shirifike ko nyoro ni oye buye haidre wallahi aka kala no me suratul ikhlas kala ali nere kunate ka sokono kuluba an dumene do suratul ikhlas ka ninga kala ne be billahi lendi ame suratul ikhlas wurudi ame faranyonga bangoni farada sugula ka suratul ikhlas wurudi ka doke ani islame bela jini ali otuma obe mun kofo igi sogokulu alaula igi dume akalanika abe John deme ka garzige di ima billahi abi deme ki koja mogowi otuma suratul ikhlas bunye baw debi ala kira ko kishi nime baka mogo mana suratul ikhlas kala edato shiye sabadron
ko be baraji min di ima ani mɔgɔ min ye kuranɛ bɛɛ kala ka dafa ko bɛɛ baraji kelen o tuma ale i janto a la ni kamana gane do garizigɛ ko la ni hamine do garizigɛ ko la ka kana i ta yɔrɔ jiɲɛ dɛ i janto a la suratul ikilasi seliji ta i ka don i ka so kɔnɔ i ka jɔ 6 seli a jɔ kelen o kelen fatiya kɔfɛ i be suratul ikilasi kalan nga i hakili to a la jɔ fɔlɔ la ni ye fatiya kala k'a ban i be suratul ikilasi kala siɲɛ 10 jɔ filanan na ni ye fatiya kala k'a ban i be suratul ikilasi kala siɲɛ 20 jɔ sabanan na ni ye fatiya kala k'a ban i be suratul ikilasi kala siɲɛ 30 ali tantan be monte a sanfɛ jɔ 6 na ni ye fatiya kala k'a ban i be suratul ikilasi kala siɲɛ 60 o tuma sujudu laban min be kɛ i fɛ i b'i ten turulen to i be suratul ikilasi kala i b'a fɔ kul huwallahu ahadun allahu samadu ni sela samadu yɔrɔ la i b'i jɔ ye hami min be e la kamanagan min be e la o jira daliba masala i ka sɔrɔ ka sura in tɔ dafa i b'a fɔ lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun ali i be ten wuli ka bɔ dugu la i be tayya kalan ka salamu bila i kini fɛ k'a bila numa fɛ ali ni kilala o la i be sɔrɔ k'i sigilen to ka kul huwallahu kala kun siɲɛ 60 ka sɔli alakira kan siɲɛ 60 ka sɔrɔ k'i tigɛ jan ka daliba masa deli k'i ka hami jira a la bilahi mɔgɔ o mɔgɔ mana nin kɛ hami o hami la fɔ setigi ala ka o hami dilan o tuma halisa ala k'a nafa ni a barika ye ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli o tuma ali a ma ban dɛ mɔgɔ min kamana gannen don baarako la ni e y'i sen don k'i bolo don i ma baara sɔrɔ e donna dɔnnitigiw sigiw bɛɛ kan ka don mori suguya bɛɛ kan ka don somaw kan ka don bolisɔnnaw kan ani turabudalaw ali e ma dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la wa ɲɛ foyi ma sɔrɔ e ka baara la ali i janto a la mɔgɔ o mɔgɔ ko e ma baara sɔrɔ a ye garibu kɛni lamɛn bilahi i sɔgɔ kul huwallahu la ala n balimakɛ sura in sɛbɛn siɲɛ 3 kul huwallahu sɛbɛn siɲɛ 3 siɲɛ 3nan laban n'i sela o la i b'a sɛbɛn kul huwallahu ahadun allahu samadu allahu samadu yɔrɔ la o mimu laban i b'i ka baara ko hami don ye i mako bi baara min na i b'o de don ye i be sɔrɔ ka sura in tɔ sɛbɛn k'a dafa teku ali mɛ i janto a la n'i ka baara ko hami don i b'i tɔgɔ don k'a ɲɛsin o ma o tuma ka sɔrɔ ka sura in tɔ sɛbɛn k'a dafa k'a nasi bɔ i be don kungo kɔnɔ jiri dɔ be yen ko gunjɛ dɔ be yen ko alajɔn dɔ be yen ko jatigi faga i be ninnu kelen kelen bɛɛ kuru 9 ɲini ali ni nana ni o ye so kɔnɔ i b'i ko suratul ikilasi siɲɛ 3 nasi la ani ni jiri su 9 walima tile 9 ali mɔgɔ o mɔgɔ mana nin kɛ a kɛcogoya la bilahi tile 40 ti dafa fɔ setigi ala ka baara sanuma dɔ di i ma baara min n'i b'i ka du ta ni a ye o tuma ali n bɛ bɔ su in na ka nin fayida wulibali di an badenw ma. A'udhu billahi minash